media jabran flebro maliko no maliko ka au bismillah ako bidon kun kibarula ni bakurbawi kata janvier kalo tilemwan flala katabla tilemwan shekina ogo banya nyanaje tago konotona noye nyogondalaje bay mimbe anga jamana sekon dongo fara nyogonka okera place des cinquantenaires la Bamako ambena wala likawi bere to M5 RFP Malikura onu ye nyogondalaje badoke ka kenyani arabado janvier kalo tilemwan nani ambesega mude famya ni nyogondalaje ina ambena nyofoli kawi media jabrani flebakaw au bismillah kokura aka bi dogo kun kibaru keneka inafo antunya fo yana chugamina anga bi bakuru bawla oko baya nyana jeta go konontona no ye dogono ka sekoni doko nyana jebaye malila okera kata janvier kalo tilemwan flala kata bla tilemwan shekina place des cinquantenaires la ni seinta bakuru ba kunye anka jamana ladaw beseka dame jumedo jamana marako nyumala ferekelaw ani lajelikelaw be tum se walendo ni nyana jaina wala saka famiyali soronna anka je ka nana kadida ko ne ka sorolo naji ogo banya nyana je walima dogono ka nyana je ba o ye fara ɲɔgɔn kan balimaya ani siya caman ka fara ɲɔgɔn kan olu mana bɔ fan o fan ni ye sababu ye walasa ka dɔnniya kɛ Mali siyaw tagabolow kan ani ka sɔrɔ sira daba fana di a bololabaarakɛlaw ma minnu bɛ bɔ an dafɛ duguw la. Ni festivali bɛ kɛ sababu ye ka kelenya ani bɛn sinsin Mali siyaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nin dɔgɔkun kɛra tako 9 ye an ka kan mun de dɔn o la. Mɔgɔw bɛ se k'u hakili to min na ɔgɔbanya yɛrɛ sigi kunba ye min ye a bɛ messages de véhiculer o message ninnu mun de b'a kɔnɔ ka mɔgɔw hakili jigin Mali kɔrɔlen kun bɛ cogoya min na an kun bɛ cogoya min na ani ɲɔgɔn cɛ sinjiya ni kelenya ni badenya ani bɛn o de kun bɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn nin wagati ninnu na bɛnbaliyaw nana ɲɔgɔn faamuyabaliya nana mɔgɔw furukura ɲɔgɔn kɔ mɔgɔw dimina ɲɔgɔn kɔrɔ niw banna ɲɔgɔn na o tɛ Mali taabolo ye donc an ka soirée ninnu kɔnɔ an b'o kuma fɔ mɔgɔw ka sabali an ka segin kɔrɔlen ma an ka sabali an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa an ka sabali an ka ɲɔgɔn kun an bɛɛ de Maliden Mali ye kelen de ye an bɛɛ de jɛ de don. I n'a fɔ kɔrɔlen ni ɲɛnajɛba in bɛ kɛ sababu ye bololabaarakɛlaw ka se k'u ta sɔrɔ. Bɛ golo sakiw ni ceinture ninnu ni portefeuille an bolo de présenter ne bolo yɛrɛ de dilan yaya ke san o san kɔrɔlen an bɛna d'habitude an bɛna yan nɔ san o san an bɛ jɛ an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bon Mali kɔnɔ yan nɔ an fana baara caman de b'an fana bolo yan nɔ an ka culture ka ca donc bɛɛ bɛna ka na n'i ka minɛn ye ka n'i ka minɛn jira pour que mɔgɔ minnu mago b'a la u k'a ye hali n'u ma se k'a san u bɛ se ka i ka contact ta n'i bɔra yan nɔ u bɛ se k'i sɔrɔ i sɔrɔ o la pour que k'a sɔrɔ k'a jira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko maliyɛn ye baarakɛla de ye maliyɛn ye sɛbɛkɛla de ye wa anw bɛ yan mɛnna bi ko tɛ. Kabini festival daminɛna fo ka na taa se bi ma Mahmoud Ɲanoge ni ale ye dɔgɔnɔ fini feerela ye ale sera k'a bɛɛ la ɲɛnamaya. An ka fête ni ti fɛn wɛrɛ ye sisan n'a y'a lajɛ mun ye ɔgɔbanya ye fête ni dabara kama dɔgɔnɔw ka fɛn caman bɛ yen laada kɔrɔ ninnu fɛn caman bɛ yen a bɛ ka tunu a kana tunu dɔgɔnɔ dugu la kɛlɛw bɛ yen n'o tɛ ni fête ni a kan ka kɛ dɔgɔnɔ dugu la depuis festival ɔgɔbanya daminɛna ɲinɛ a san 9 ye ni bɛ a san 9 san fɔlɔ yɛrɛ projet de tun bɛ an bolo projet bɛ an ta koro ka n'a bila ɲana an bɛ 8000 sara o bɛ dumuni di an ma an ka sigiyɔrɔ ko daragaw an ka fɛn bɛɛ bɛ olu la mais tile filanan fɛn fana an fana diɲɛ gɛlɛla o ye an to yen an fana an y'a lajɛ intérêt b'a la an kɔni an bɛna ni an ka fini ye an b'a feere an bɛ k'an niyɔrɔ sɔrɔ prix fini dɔw bɛ yen an b'a feere 1500 dɔw bɛ yen a tapi 2 an b'a feere 6000 dɔw bɛ yen tapi 2 8000 qualité ko de b'a la dɔw bɛ yen hali 1200 yɛrɛ an bɛ se ka o feere alhamdulilayi tile kɔnɔ tuma dɔ la n bɛna 30 ɲɔgɔnna feere tuma dɔ la 20 ɲɔgɔnna n b'a feere ne ka dɔgɔnɔfini t'a san mɔgɔ si bolo an ka samɔgɔw ne muso 2 de bɛ ne bolo ne muso ani ne ba ani ne ka denmisɛnnin ninnu an de bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ baara kɛ an ka so o baara de bɛ hali an bɛ formation yɛrɛ kɛ mɔgɔw kun mɔgɔ caman yɛrɛ an y'a dege o mɔgɔw bɛ yen. Maa minnu bɛ na ni ɲɛnajɛba in na ɲɛnamaya olu bɛɛ lajɛlen kɔntannen ninnu ni hakilina in ye sabula a bɛ kɛ sababu ye ka siya bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan
Malgré que je suis Soraï, ma maman elle est Dogon. Donc je suis là aujourd'hui pour visiter le festival Obo Banya. Tu me vois habillé même, donc je suis venu spécialement acheter un boubou Borolan, donc exprès, comme je travaille juste à côté, mais Baralan donc on a qu'à visiter, profiter pour acheter ça. Et j'invite tout le monde à venir visiter et profiter des différents articles. Ni festival la ini e jume ani abese ka kɛ sababu ye ka jume lase afeerelikɛlaw ma Aramata Angoiba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Festival on y'a d'abord en somɔgɔw dɛmɛli de kama an somɔgɔw ye jɔnw ye bɛɛ tɛ bureau kɔnɔ an somɔgɔw bololabaarakɛlaw u bɛ balo n'u ka bololabaara de ye Mali bɛ cogoya min na sisan sannikɛlaw tɛ na tubabu de tun bɛ na tourisme o salen de don u bɛna balo ni u ka bololabaara ye cogo di bon an bɛ sanni kɛ sa mais an ka sanni ka dɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔ kan olu de bɛ se ka na ka fɛnba don fɛnw na ka sɔrɔ ka taa donc an ko festival in kɔnɔna na an kɔni bɛ dugu dilan dɔgɔnɔdugu an b'a a ladege an b'an ka artistes ni artisans wele u bɛ na n'u ye min sɔrɔ u ta de don u bɛ taa ni anw ma sanga don an ka fɛn na maa wɛrɛ tɛ sanga don a la o donc o de kosɔn ni festival in daminɛna f'a bɛ taa ban i tɛ fini suguya wɛrɛ y'an bolo en tout cas an bɛ fɛn fɛn don i b'a sɔrɔ bololabaaralen fɛn de don an bɛ fɛ k'an ka artisanat de développer yasa an bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ ka na anw ta nɔfɛ an fana ka na boli mɔgɔw ta nɔfɛ sa dɔ kɛra an ka k'an yɛrɛ ye dɔɔni. Ogo Banya ɲɛnajɛ baaraw kuncɛ la kari don janvier kalo tile 28 san 2024 dɔgɔkun kelen kɔnɔ ɲɛnajɛkɛla minnu bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na sera ka faamuyali kɛ Mali seko ni dɔnko tagabolo kan wa u sera k'a faamuya fɛnɛ k'a fɔ ko an ka baarakɛlenw bɛ se ka don ba la an yɛrɛ fɛ bɔbɔw de sugandira kɛrɛnkɛrɛnya la siya tɔw cɛla i n'a fɔ san o san a bɛ kɛ cogo min na. Nin kani wagati la mayo sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wagati min na Mali dolancilanw bɛ dolan tan o ye waliya ye min bɛ ka Mali dolancilan kanuba caman dɛsɛ ka mayo san an ka kan ka mun de faamuya ni mayo sɔngɔ yɛlɛliw la an ka jɛ ka Aisha Kida ka sɔrɔlenw lajɛ. An bɛ don min na i ko bi maliyɛnw kɛlen don ka kan kɛ jagokɛ sira ye sabula dɔ bɛ ka fara mayo sɔngɔ kan ka taga fɛ o ko in tɛ ka se ka bɛn minnu bɛ mayo san ka feere ani sannikɛlaw ma. Tiɲɛ yɛrɛ la mayo prix yɛlɛlen don ne yɛrɛ taara n bɛ taa mayo san ne ma se k'a san parce que a da ka gɛlɛn kojugu a ka d'an ye an ka mayo don mais ala n'a da gɛlɛya fɛ an bɛ se ka mayo don an b'a ɲini u fɛ u ka dɔ bɔ mayo prix la wa walasa an ka se ka mayo don parce que maliko don an bɛɛ ye kelen de ye fasoko fana don an bɛɛ ye kelen mais n'u ye mayo da gɛlɛya fantanw b'a kɛ cogo di a ka di mɔgɔ caman ye k'a don fana wari tɛ minnu olu kan ka sa da nɔgɔma de la mais waritigiw bɛ ka san ka du denw ma fantanw b'a kɛ cogo di. ɲinan mawo ko kɛni an b'an da don de la an bɛ fasoden ɲuman ye an bɛɛ ye kelen ye balontan in ka d'an ye an denw n'an mɔdenw de b'a kɛ san o san ne bɛ mawo san ne bɛ bitigi feere de la n ka baara ye bitigi feere san o san n bɛ mawo carton de ta n bɛ a feere denmisɛnninw ma n bɛ n ka tɔnɔ sɔrɔ a sanfɛ n bɛ mago dilan mais ɲinan ne tɛ sera ka mawo san maw gɛlɛyara fo k'a dama tɛmɛ ne tɛ sera k'a san an b'a ta minnu fana ma olu fana ko k'a gɛlɛyara n'u sera ka dɔ bɔ mawo da la an bɛɛ ka se ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ fasoden ko don denmisɛnninw fana ka se k'a don o de bɛ diya an ye. Fédération malienne de football ka fɔ la fosi ma fara mayo sɔngɔ ka olu fɛ yen. Anw ka feere minɛnw bannen don fɔlɔ donc n'a bannen don mɔgɔw mago bɛ fini na mayo la donc u b'a ɲini a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min u bɛ taa a ɲini olu fɛ bon olu b'u profiter peut-être comme an ka prix dɔnnen don o ye 6000 ni 400 ye donc u bɛ se ka a layɛlɛ ni minnu a bɛ minnu bolo u bɛ dɔ fara sɔngɔ kan pour que ka gɛlɛya supporterw ma sinon an ka prix dɔnnen don o ye 6000 ni 400 ye mais a bannen don an bolo fɔlɔ. Mayo prix an bolo mayo prix ma yɛlɛ parce que depuis mayo bɔra fo bi mayo prix ma yɛlɛ an fɛ yan mayo ye 32000 tout le monde le sait mɔgɔ mɔgɔ y'a san u bɛ se ka na waati moyen reçu b'an bolo yan ni nana mayo san c'est 32000 donc a prix yɛlɛ ni 35000 donc a bɛ se ka kɛ o ye revendeur ye mais ça c'est en dehors de la fédération tɛ yan mɔgɔ caman nana mayo san mɔgɔw nana san des centaines u taara n'a ye donc après rupture nana mɔgɔw bɔra ni mayo ye mayo feere donc da bɛɛ b'a la
mɔgɔ bɛ maaw feere il y a 6 000 il y a 8 000 il y a 10 000 i bɛ da bɛn b'a la donc a ɲuman na juguman mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn tugun donc n'a kɛra 35 000 ye donc an t'a dɔn o bɔra yɔrɔ min na donc an t'olu tigiw fɛnɛ dɔn. Yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na dolancila kanubagaw ye weleweleda bila feerekɛlaw ma. Tiɲɛ yɛrɛ la u ka dɔ bɔ mayo prix la a ka d'an ye parce que an faso don an bɛ fɛ ka mayo don an kan na. Ne b'a fɔ dɔrɔn ka a da jigi k'a da nɔgɔya anw de ye kelen ye an bɛ maliden an bɛ fasoden de n'an ka kupu ɲina n'an sera ka kupu ta u sera ka kupu ladon Mali la a bɛ diya ye fo k'a dama tɛmɛ yarabi ama ala ka kupu k'an garijigɛ. Mayo sɔngɔ yɛlɛni kɛra sababu ye supporter caman tɛ ka se ka mayo san walasa u ka sewa ni Mali ka sebaya sɔrɔli ye. Arabadon janvier kalo tile 24 san 2024 bɛrɛbɛrɛtɔn M5 RFP ye a ka ɲinan san ɲɔgɔn ye ba kɛ bakuruba caman kun talen do ni ɲɔgɔn ye senfɛ walasa ka faamuyali kɛ ni ɲɔgɔn dalajɛba in na an ka jɛ an ka M5 RFP ɲɛmɔgɔba Dr Mahamadu Konate ka nin lajɛ Abdoulaye Mayiga ka kuma bara la. Mais aw fo an la an ye lajɛrɛ fɔlɔ min kɛ bi san kura in kɔnɔ 2024 a ɲuman tɛmɛna an yɛrɛ kun jɔrɔlen parce que bi ye Mali ka match ye k'a fɔ mɔgɔw tɛna na an m'a dabila kama a bɛnna ɲɔgɔn ma de mais an y'a kɛ cogo bɛɛ la walasa an ka se ka tila la joona yanni match cɛ bon an kɔni tila la ka match daminɛ dɔɔni tɔw taara match lajɛyɔrɔ la ne yɛrɛ b'u sɔrɔ yen sisan ni Ala sɔnna ma an ɲinɛ Mali ka gagné an ye yɔrɔ min kɛ sisan a kun cɛla jaabi belebele saba la an bɛna baara min kɛ kalo saba nata kɔnɔ o fɛɛrɛ gafe n'an b'o plan d'action donc u sɔnna ko baara ka kɛ ni o plan ye nka b'a la u ye laɲini dɔ kɛ ka an ye baara dɔw bɛ n'u bolola k'olu yɛlɛma dɔɔni donc olu o proposition ninnu kɛra donc an Ala sɔnna ma n'an y'o don a la tuma min na an bɛ sɔrɔ ka baara daminɛ a filanan ye min ye o ye bibi in na bon bɛɛ b'a dɔn ko M5 RFP Mali kura ye furancɛ fanga dɛmɛbaga tɔn ye dɛmɛbaga min ni a ka baara bɛnnen bɛ kɔlɔsili ma ka lafasali kɛ ni baara ɲumanw kɛra awa ka lasɔmini kɛ ni baaraw jɛngɛla ani ka yirali kɛ a kɛcogo ɲumanw la donc an tɛ dɛmɛbagatɔ ye min bɛ dɔrɔn ka tɛgɛrɛ dɔrɔn fɔ an t'o ye donc a ɲinina k'a fɔ an ka hakili jagabɔ kɛ o jɔyɔrɔ kan parce que fo sisan anw de kɛra bolo bɔbaga ye ka ɲɛsin furancɛ fanga marabagaw ma fo sisan tiɲɛ yɛrɛ la an ma bolo ye ka bɔ furancɛ fanga marabagaw yɔrɔ ka ɲɛsin anw ma donc a ye maa caman jɔrɔ k'a fɔ yala an bɛ se ka tamaɲɔgɔnya a tɛ diyagoya donc an ka hakili jagabɔ k'ale bi n'an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka sɔrɔ a ka di bɛɛ ye bɛɛ k'a dɔn i ka kɛta ye min ye walasa o ka se ka sabati donc an bɛna o ɲininkali an bɛna o tɛnku ɲɔgɔn na an ka lajɛrɛ nata la sabanan jaabi sabananba ye min ye o ye jamana yɛrɛ kɔnɔ an ka lasigitɔnw bɛ yen n'an wele structure régionale coordination régionale dɔw sigira ka ban région ba 5 ɲɔgɔnna dɔw u sigilen bɛ yen donc an ka se ka o ɲɛnamaya ko kura ani an ka tɔ sigi région tɔw la joona ko ka an sinsin o kan kosɛbɛ ni danaya min dara an kan walasa an ka baara kɛ ɲɛmaya la kalo saba nata in kɔnɔ voilà an bɛ se ka min fɔ bakuruba la o ye nin ye ala k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru o bɛ lase aw ma teliya la Abdoulaye Mayiga fɛ. An ka jamana kɔnɔ sanu dingɛ dafirila ni sanubɔla caman ye Kobada Kangaba mara la juma tɛmɛnen ni a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ o ni na ni o tila bɛɛ sifinnakaw ye. Arabadon janvier kalo tile 24 san 2024 Mali ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen dugujɔrɔ ko ɲɛnabɔli ma professeur Amadou Keita ani ministre de l'environnement Mamadou Samake olu taara ni yɔrɔ kɔfɔlen in na walasa ka taa tasibila kɛ k'a ɲɛsin ni maa ninnu ni u ka denbaya ma jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanaden bɛɛ tɔgɔ la. An bɛ taa an dafɛ jamana na colonel Mamadi Doumbouya ale kɛra général Mamadi Doumbouya ye. A ka gradi falenna ani maa fɛn fɛn tun bɛ a ka promotion na tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 23 san 2024 ka kɛ ni ɲɛnajɛba dɔ ye min kɛra Konakiri. Wa a kɛlen général ye Mamadi Doumbouya n'ale ye Guinée furancɛ fanga jamana ɲɛmɔgɔ ye
groupement de force spéciale ni o ɲɛmɔgɔya kun b'a bolo a y'o bɔ a ka bolo kan k'a di a danga ma ni o ye lieutenant colonel Muktar Kaba. Ka kɛ ni kunnafoni sɛbɛn dɔ ye min lasera alamisa don janvier kalo tile 25 san 2024 maa minnu bɛ taama duguma sira fɛ ka taa jamana yɛrɛw la Maroc finitigilakaw kɛra sababu ye k'u maa 57 minɛ ni olu cɛla denmisɛnnin 7. Finitigilaka ninnu y'a jira ko maa minnu minɛna k'u bɛɛ de bɛ bɔ farafina tilebiyanfan jamanaw la. U kɛlen k'u minɛ u ye dɛmɛ de don u ma ka sɔrɔ k'u bila gendarmerie royale ka bolo kan min bɛ port de Dakhla yɔrɔ la walasa fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ ni maa ninnu ka ko la cogo min na a ka tigɛ. Kunnafoni nasira fɛ an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. An bɛ waati min na gulɔfere bitigi dɔ dayɛlɛla Arabie Saoudite a tun bɛ san 70 bɔ o bitigi ɲɔgɔn ma deli ka dayɛlɛ yen nɔ. Nin bitigi bɛ yɔrɔ min na a bɛ supermarché dɔ de kɛrɛfɛ Riyad dugu kɔnɔna na lasigidenw sigilen don yɔrɔ min na. Wa gulɔ suguya dama dama bɛ feere an bɛ waati min na i ko sisan. Ni lase in kɛra lasigiden dɔ fɛ min ma sɔn k'i yɛrɛ ɲɛfɔ arabadon janvier kalo tile 24 san 2024. Kabini san 1951 waati Arabie Saoudite masakɛ min tun bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Abdul Aziz ale ye gulɔfeere haramuya jamana in na ka d'a kan a den min tun bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Mishari ale tun ye gulɔ min kɛra a ma sababu ye ka maa dɔ bɔnɛ a nin na n'o ye Cyril Osman ni o ye Angleterre ka maaba dɔ ye jamana in kan. Actuel Media Jabarani filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi a ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmajɔli la aw kan bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.